Awni ce awni yantuma hayo bismillah nga ko ka kibaru keno kan foli ani tanu ban kanu wakana lami bago bela jele mali kono ani mali ko kan biye araba octobre kalo kile muga an kono to samba flani muga andur hako ko ka kibaru no wati selin kuna fol damne labi ira alebe na jeka bara do bismillah ga jamana konna na december kalo kile nan na ta samba flani muga andur o jega baran yere betali ke ba machi wale kele le la ga jamana konna na wa o baran yere labena Organisation de coopération du Shanghai Maori Feni obe wele ko OCSI o la selikera jekulu minu nga bara de ka bamachi wale maukele oluga nyemgo de feni obe siga wele tuguni ko RATSI ni oye OCSI yere bulu fara do de nu nga bara de ka labon sabati ka bamachi wale maukele koni exercice yere kon menake Iran jamana kon nanela wa abe OCSI jamana chama yere kon fara nyonga ku kwani jega bara yere la ni ne ga jinyo mi me jamana nunu nyonche bamachi wale maukele la ngolu sinsi koni exercice militaire yere koni ko nafa bayre de bula kadaka ka bayira ka fo ko OCSI jamana kon mega faranyonga ninga bamachi wale maukele wa kabe ke sababu e fana fintigla kaminu farano nyonga kan baranu ke wala saguga entraînement ke nyon fe wa kabe ke sababu e fana kuga kelo ke chugo ke kele ni bingan wale kon nyesira wa jamana uma koni exercice yere kon mena uga jinyoga tori sinsi wa kabunu ga jija ufana ira bamachi wale maukele lila ira nga chidendo ira ka fo ku kele nguga jinyogon kon bisibila wa jamana kon nana ko kon jara oluye kosobe kadanga kabina ke sababu ka ben alen lakana sabatu wa jamana kon nana ni ko yare kon maira ka fo ko iran joro kon mega bunya ani azi jamana wa jinyoya ni ore ben alen lakana ka sabatu wa jamana kon nana Angleterre jamana de woro yere kon jalakileno kadaka ku ye tasuma do yoro dola yoro mi yere kon fewnde ku marale no yero non demem fukata se fen woro ma minu ku ganga takati ikaran jamana kon nana critique so ko fola ko ni man no mani wale yere kon ku yere ma fi ko ngaka urisi fintikla kaminu me wele ko Wagner ko lu de u blani wale jugunina groupe Wagner e fintiki jekuliye mi e privé minu yere kon mena bara la kermle kerengere ala Ukraine fukata se faranfina halen moy orient yere kon ma groupe Wagner ma yere kon jalakile no nuga bara jugu ye no ore tonyoli kele jugu fukata se uga wale dogoluma wala saka no bla jamana wera ula kuye tasma menen ke yoro badore la ni yoro mini minawne be mara o yoro nununa kuye ni wale jugu ke yoro mina ko be Angleterre jamana kon nana yoro mini fe mara yoro dedo wa fe mara yoro yere kon nana ko finu dumunu fukata se furakel ke minawne la minu kunga blaka taka Ukraine jamana kon nana wala sa aga civilu de minu yere kon tonyana kele sababula ko che wora nunu ya lawula kamare ka tasma blani yoro ina wa okera sababu ka yoro kon jin kosobe wa ugani tasma do inkera cheni bare wa cheni min kera obeta fo ero wari million kele an ko yere de kon ma mi e Angleterre critique la mawi holiye ni ma woro nunu bela jele nyangi ko juguba nunu kon labe baga holu kuntigi nyamoko uya ira ka fo ko kon mena samuga an sabare ke kasula ajenyo go werebe no ko otai santa an flare kaso manan to nunu fana kon nyangina ni nyangini minte kuntagala jenga hanyangili kon nga gele kosobe critique so mawo ya ira ka fo ko rusi kale rebeka ni bingan wale nunu deme wa bara kon nana Irisi jamana e misiri kurado essaye min togore ko Burevestnik misil min labenu ni bom jugubaw ye o tesi yere kon ye jembe hakli sama kata irisi jamana kon nana kadaka misili ye misil jugubari minga farni misil to bela jeli ko misili ye misil farman bari kadaka ko misili mesegata jen fantan nan bela jeli na kasoro moko maye tumate kala jo ko misili ni misili to te kele minu me barakeni tajima fenyi irisi ayira ka fo ko misili ni misili to te kele ko tajima feme ke kaminu labara ko nga ko misil Burevestnik ko alebe énergie nucléaire mindi ko rebe ke sababu e kale la wuli kata jamana wula ko re sababu la kabe sega kile chama ere kon ke sanfila la waka kilometri chama fana boli ore koso irisi ya ira ka fo ko kele ke mina minumbe no minumbe misulu kon ira ko abeteme o bela jele na kasoro lushi mabwa kalama ko irisi ni tesi yere kon ke kadaka abe fe ga fanga de yira États-Unis jamana haleni otan jamana de la irisi gani misil tesi yere kon e jamana chama ne joro
États-Unis ale ni Europe jamana caman yɛrɛ kɔni yɛrɛ ɲininka k'u ye bɛnkasɛbɛn min kɛ arme nucléaire essayeli la ko est-ce que Russie ka nin test kɔni ma o dansago. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni siralen don ko nin missile suguya in n'a kɛra bin fɛ ko est-ce que a tɛna kɛ kojuguba de ka d'a kan ko funteni min bɛ bɔ missile in na ko n'o ɲagamina fiɲɛ na ko est-ce que ko tɛna ni banajuguba de ka a cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na. San 40 kɔ fanga Paul Biya n'ale sin bɛ san 92 la ale sugandira ko kura a ka manda 8 la jaabiw bɔli kɔfɛ k'a sigira fanga la 100 sara la ni 54 ye ko nin kɛra sebaya gɛlɛ yɛrɛ de ka d'a kan ko nin élection in na ko farancɛba kun tun a n'a adversaire tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ élection tɛmɛnen kan a yirala k'a fɔ ko nin élection kura yɛrɛ kɔni ma kɛ furugufurugu kɔ ka d'a kan ko mɔgɔw bɔra jamana fan caman la k'a fɔ k'u tɛ Paul Biya ka fanga yɛrɛ kɔni fɛ bilen wa opposition fana y'a yira k'a fɔ ko nin élection ma kɛ jɛlenya kan min fana ye wa k'u ka jamana zone dɔw bɛ yen ni olu maaw ma se k'u ka votew kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nord-ouest ale ni sud-ouest ka sababu kɛ minnu bɛ anglais fɔ min ye Paul Biya ye ale yɛrɛ kɔni ye layidu de ta a ka jamana maaw ye k'a fɔ k'ale bɛna lakana sabati jamana minnu bɛ kɛlɛ la wa min ye Paul Biya ye ale ye layiduba de ta k'a fɔ ko ale bɛna lakana sabati a ka jamana zone minnu bɛ kɛlɛ la wa fana k'a bɛna dɔ fara u ka sɔrɔ hani u bɛ balo cogo kan ale ni ka komaɲɔgɔnya cɛma u ni ɲɔgɔn cɛ walasa furugufurugu min b'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min na nka maa caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma d'a la ko ni Paul Biya bɛ se k'a ka nin layidu ninnu timɛ ka d'a kan k'a si bɛ yɔrɔ min na ko si in kɔni kɔrɔbayara kosɛbɛ wa fana ko gɛlɛyaba de bɛ jamana politigiw fana la ni ne bɛ dansigi an ka bi kɔkan kibaruyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.